كأنهم هربا أبدال أبرهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين قيل في حقهم واخلص لآل محمد حبا ترى عين الهدى في حب آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما المشرف لا تي في لجبا موبيلا جنفون إسلامي كفولينوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسو أنغا جمكا كنا لا جمكا من سيلينو شرف لا تي في لا شرفو تولا كرا سمو تولا نوي شرف لا دوبا دوماي ني أتاكو ساباناي ani ankara mo be ñoon fe noy Sheikh Abu Ja'far Muhammad Jabati anna bina je ka baroke shirifuka ngajena anga do anga baroko no amma fa ankara mo bismillah alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Ja'far antina kuma jenya amidu wala ndakonnala ngajena anga do wala ndakono binim fa anga kuma nyebla doke o kuma nyebla jume ame tondo konnala ere toy mai no groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni anyema babi jamana yin shirifu do fana bulu no Sheikh Sharif Ousmane Madani Haidara groupement keleme kam ma chama fa nyonka munu tabulu kele tuma dala munu ka hakilna tunte kele munu tun fofole nyonko fen do la nga groupement keleme ku beta ko fa nyonka kanga shirif ke ka nyema ye no Sheikh Sharif Ousmane Madani Haidara yala ne bi fa nyinel doke aba mo ke kasira ka sigatola awsuni khazaraji ni yulu laje ulu tunye kabila we munu tun fofole nyonga nga kira nana kulu fara nyonga yala groupement ni ka hakilay Sheikh Ousmane Madani kira ka hakilay be se ka gera nyona ni fendume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا محمد النبي الفصيح المليح وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. كشني هنا نبارك على تدو أما دلافه أكو كبلا جلي نوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم مي على تاي على كو أنويا كأبولي أننغا الله سبحانه وتعالى أكا نيسانو روح القدس على كنا أفرك بوانا ما دام أمريكا على كرا أنا كسودنغو كل دمه كما على كرا يروح حسن بن ثابتي أكو لا يفارقك روح القدس ما نصرتنا ما دام يبكون دمه إتكما نيري كما ni ebo fo ubike ni alaka bamali anaka deme alhamdulillah iye kuma min fo no ye ka fo Sayyid Sharif Ousmane Madani Haidara aba amoke senda nola groupement nyemayala amanyini nga groupement ya ye ka fo ma min be se ke ijo kani joro infa o ya lede muna sabula alete kana ana ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam awsun khazraji fadi abari kumbuche ala kira nana ku kala nyona amba groupement fana sigira ka sufiya sira ani shirufu ka ko mumbe ahlul bayt shia ka ko kasiku lu kala nyona Sharif Ousmane Madani Haidara afana yijo o joro de la maoma ni do ni kala ibadon ka fo futa ani masina o ko kera kitabu baw sebena akola nyogon jabi kera ina fo هذا بيان ما جرى ما سنكو يو سبن
nin de tɛmɛna anw ni futakaw cɛ futakaw fana y'a sɛbɛn hada bayanu ma waqa'a nin de kɛra anw ni ninnu cɛ ka fara a kan tuguni k'a fɔ futa ni masina kun tɛ kɛlɛ la Alhaji Umarul Futi ala ka jɛn ana ma ani Ahmadul Masini ala ka jɛn ana a ma olu ma ɲɔgɔn faamu ko dɔw de la o de nana ni fɔngo ɲɔgɔnya ye nka an b'a dɔn fana k'a fɔ lɛtiriw fana tɛmɛna Masini ka karamɔgɔlakaw n'o ye kuntalakaw ye komi olu fana bɛ groupement in na ani futa kalandenw olu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu gafew bɛɛ bɛ yen nɔ Seyid Sharif Usman Madani Haidara a ye nin bɛɛ ye a ye nin bɛɛ lajɛlen de dɔn k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ ye ko tɛmɛnenw ye an ka nin bila kɔfɛ anw bɛ Mali de la yan o tuma mɔgɔ dɔw de fana bɛ yen minnu tɛ kadiriya fɛ u tɛ tijaniya fɛ u tɛ siya fɛ olu mana fɛra fɛn o fɛn ma o b'a bɛɛ lajɛlen datugu o tuma aw minnu ni aw ka surun ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn minɛ a ka ɲɔgɔn protéger a ka ɲɔgɔn lakisi donc a sigira nin de kama alakira dun ye nin fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko fi kulli khalafin min ummati udulun min ahli bayti a ko diɲɛ mana taa ɲɛfɛ cogo o cogo fo ale ala ka ala yani alakira ka ala a bɛ sirifu dɔ ale kira bɔnna dɔ o de bila diɲɛ kɔnɔ maaw cɛla minnu bɛ kɛ sababu ye ka faamu jugu minnu bɛ na diinɛ kɔnɔ k'o faamu ninnu k'olu jaabi ani minnu bɛ diinɛ kɛ dantɛmɛfɛn ye ka olu segin ka na normal la o kuma an ye min dɔn nin ko in na o y'o de ye ala ka an bɛn sawaba ma an bɛ ala taala deli an ka sirikɛ n'o ye Seyid Sharif Usman Madani Haidara ala k'a mɛn an kɔrɔ a bɛ cɛsiri min na yarabi ala k'a ta fanga di a ma hali bi k'a bolo mɛn nin baara in na Cheikhana an bɔlen kɔfɛ nin donda in na an bɛ segin ka na an ka walandaw kɔnɔna la n'o ye sirifula duba duman ye an bɛ du in kɔnɔ jateminɛ dɔw bɛ yen an ka jamana ninnu kɔnɔna la ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la maa dɔw bɛ yen n'i y'olu tɔgɔ fɔlɔ n'i ko Ali n'i ko Hasan n'i ko Hussein n'i ko Fatima maaw bɛ tɔgɔ dɔ f'i ma u b'a fɔ i k'i ye siya ye ni a dun fɔra ko siya kuma caman bɛ o nɔfɛ an da bɛna se olu ma taali ɲɛfɛ ni Ala sɔnna a ma nka siya yɛrɛ olu ka hakilina ye jumɛn kira yɛrɛ jɛɲɔgɔn kan n'o ye sahabaw ye alhamdulillah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi tayyibin wa sahbihi almuntajabin ala kan bɛ sababa ma amin amin ɲininkali y'a bɛnna kosɛbɛ sabu Sheikh Uthman groupement a kɛra ŋɔni ye dɔw kan na a kɛra ɲamaɲama ye dɔw ɲɛ la k'a ye cogo di tijaniya kadiriya siyaw olu bɛ kulu kelen na u bɛ pan ɲɔgɔn fɛ o ma bɛn o ma u bɛ fɛ ka don kulu in na ni ka se ka mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ aw fara la a ye siyaw la fara aw kan sahaba nenɔw don k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ yani u tɛ se k'a fɔ siya mais u b'a fɔ ko sahaba nenɔw i ka ɲininkali bɛnna siyaya tɛ sahaba neni an bɛna siya yɛrɛ développer kɔfɛ nka komi i ko siyaw ka position ye jumɛn ye alakira ka sahabaw la ridwanullahi alayhim alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye maaw ma bonya siyaw b'o bonya alakira yɛrɛ balola sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka degun caman k'o kun mɔgɔ dɔw y'a tɔɔrɔ yani a jɛɲɔgɔnw na a y'olu ka lisi di a ka sahaba dɔ ma min tɔgɔ Hudhayfa al-Yamani radiyallahu anhu o dɔnnen don donc o lisi tun bɛ yen n'o ye munafaku ye minnu b'a jira kɛnɛ kan n bɛ alakira fɛ k'a sɔrɔ o fɔ u tɛ alakira fɛ f'u dɔw tun bɛ fɛ ka alakira faga a segintɔ ka bɔ Tabuka kɛlɛ la kuranɛ y'o lakale wa hammu bima lam yanalu u y'a laɲini ka kira faga sallallahu alaihi wasallam nka o bɛɛ la alakira a muɲuna a m'u wɔyɔ a m'u wayba a ye lisi in to Huzaifa bolo alakira fatulen fo Seydina Umar bin Khattab ni maa min ni Huzaifa ma seli o kan a tɛ seli a kan n'a selila min kan a bɛ seli o kan donc
alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka so dungew olu lapasabagaw olu se ka tɛmɛ ka ɲɛmɔgɔw la yani shia a yɛrɛ yɛrɛ a tɛ se ka kɛ Ali supporté baga ye ka tɛmɛ Ali kan a tɛ se ka kɛ Fatima supporté baga ye ka tɛmɛ Fatima kan a tɛ se ka dansago olu jɔra yɔrɔ min anw bi jɔ yen o de la kuma wagati ka surun e yɛrɛ b'a kalama a mɛnna nin ko ninnu ɲininkaliw kɛra fo an ye gafe dɔ sɛbɛn n'o tɔgɔ raf'ul awaiq an nawasi'il haqa'iq ko ka bugun bɔ tiɲɛw ɲɛma alakira ka so dungu ni sahabaw tun bɛ cogo min Seydina Ali ni Seydina Abubakar ni Umaru ni Usman cɛ tun bɛ cogo min ani alakira somɔgɔw ye min fɔ an ba Aisha ka ko la nin bɛɛ lajɛlen walawalalen don kitabu kɔnɔ mais comme bɛɛ tɛ kalanbaa ye an b'a jira dɔrɔn de k'a fɔ alakira somɔgɔw bolo kitabu caman de bɛ yen min n'an bɛ sahabaw ka riwayaw lakale a la kitabu dɔ fana filɛ an bolo yan min tɔgɔ El Amali di Sheikh Tusi Amali Sheikh Tusi o ta bɛ yen Amali wɛrɛ bɛ yen di Sheikh Saduq o fana bɛ yen El Amali di Sheikh Mufid o bɛ yen sahabaw ka riwayaw caman de b'a kɔnɔ ni yɛrɛ kitabu in na a bɛ nin de kɔnɔ mais i t'a sɔrɔ hali o bɛ mɔgɔ minnu b'a a wele u yɛrɛ ma k'a fɔ sunna parce que sunna ye bɛɛ de jɛ ye minnu kɛlen don k'o tɔgɔ kɛ u ta ye k'a sɔrɔ an bɛɛ jɛ don olu yɛrɛ ma ni hadisa ɲɔgɔn la kɛlɛ k'a fɔ tuma min na ni Seydina Ali bɛna an ba Fatima Zahara furu ni Ali nana furunafɔlɔ di alakira ma alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ma foyi bɔ a la a y'a bɛɛ di Seydina Abubakar de ma ka sahaba dɔw fara kan u ka taa furu musaka ninnu k'olu san ka na n'a ye kuma lasurunya dɔrɔn a ye Seydina Abubakar kɛ i b'a fɔ Fatima ka furu denfa o bɛ siyaw ka kitabu de kɔnɔ anw b'o lakale a bɛ ni kitabu kelen de fana la k'a fɔ alakira fatulen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dɔ nana Seydina Abubakar nɔfɛ k'a fɔ ko alakira kun ye layidu ta n ye ko a bɛ nin suman bolo hakɛ in di yan Seydina Abubakar ci bila Ali de ma Ali nana min kɛ a ye kuma fɔ Seydina Ali ye ko nin nana k'a fɔ ko kira kun ye layidu ta ye o tuma na suman filɛ e k'a suma Seydina Ali bolo do suman na k'a suma Abubakar y'a dɔn k'a fɔ kira ye min fɔ a ye komi a bɛ kitabu la cogo Laylatul Khuruj tuma min u bɛ bɔ ka taa hijira la a ko kaffi wa kaffu aliyin fil adli sawa Ali bolo tɛgɛ ani ne kira tɛgɛ k'a bɛɛ ka kan o de la f'i ko kitabu kɔrɔw la n'u tun bɛ sumali kɛ u b'a fɔ k'a ka suma bil kaffi al hashimiya walima n'u bɛ sumani kɛ nɔngɔn na u b'a fɔ bi zira'i al hashimi ka d'a kan alakira ka du o ka ko u bɛɛ lajɛlen ka surun ɲɔgɔn na nin bɛ siyaw ka kitabu la ka fara o kan tuguni siyaw yɛrɛ bɛ imamu minnu kɔ i n'a fɔ Ja'far Sadiq alayhi salam Ja'far Sadiq o yɛrɛ ko waladani Abubakar marratayn ko Abubakar y'ale bange siɲɛ fila Ja'far Sadiq ba ye jɔn ye yani Ja'far Sadiq ye mɔgɔ dɔw de jaabi aw bɛ ka aw daja Abubakar ko la a ko ne ni Abubakar ka surun ka tɛmɛ aw kan Abubakar ye ne bange siɲɛ fila Ja'far Sadiq ba a tɔgɔ Fatima nka u tun b'a wele ko Ummu Farawata Ummu Farawata o fa ye jɔn ye Ummu Farawata bintul Qasim o fa tɔgɔ tun ye ko Qasim Qasim min n'u b'a fɔ ko Madina fukaha 7 dɔnnibaga 7 o y'o de o Qasim fana ye jɔn de ye El Qasim o fa tɔgɔ Muhammad bun Abi Bakr ni Siddiq o ye Muhammad ye Muhammad min tuma min na ni Seydina Ali kɔrɔkɛ fatura Ja'far Tayyar Seydina Abubakar ye o muso lasigi Asma bintu Umais u ye den dɔ sɔrɔ o tɔgɔ dara alakira la Muhammad
Fatima fatulen kɔfɛ ani Seydina Abubakar fatulen kɔfɛ Ali ye Asmaw lasegin ka d'a kan a balimakɛ denw b'a bolo ni juguya kun don Seydina Abubakar den Muhammad bin Abi Bakrin a kun bi bala nka Seydina Ali y'a k'a den hatta kuma min na ni Seydina Ali kɛra khalifa ye kuma min u sɔnna ka khalifaya segin a ma a ye Muhammad bin Abi Bakrin de kɛ ale yɛrɛ ka gouverneur ye Égypte mais Ali juguya kama u ye Muhammad bin Abi Bakrin faga k'a su don falisu kɔnɔ k'o jeni mais sunnamɔgɔw tɛ sɔn ka baara kɛ ni Muhammad bin Abi Bakar Siddiq yɛrɛ ka riwaya ye u b'a fɔ ko da'ifu don Bukhari ka tarihu la o y'o lakɛlɛ o Muhammad bin Abi Bakrin anw ka Mali ɲamakalaw olu bɛ a fɔ ko dukurelakaw bɔra o de la Muhammad bin Abi Bakar Siddiq o kuma Umu Farawata a bayanfan n'o ye Jafar Sadiq ba ye a bayanfan o tɔgɔ Asma'u bintu Abdurrahman bin Abi Bakar donc o de la ko Abubakar y'ale bange siɲɛ fila a ba bil munasaba a bɛ ka tawafu kɛ don dɔ la a ye numanbolo de ɲɛsin Hajarul Aswad ma dɔ nana a ma ko ya amatallah sunna ko sunna tɛ i k'i numanbolo ɲɛsin Hajarul Aswad ma i b'i kini bolo si a ko inna la aghniya ani ilmika ko ala ye anw kariya ka bɔ e ta ma anw bɛ sunna dɔn ka tɛmɛ e kan ne bɔra min na ni ne bɛ du min kɔnɔ furu la e t'o dɔn ala ye halin Seydina Usman Shiaw bɛ ko minnu kɛra kira ni a jɛɲɔgɔnw cɛ ala kira bangeni an b'o lakɛlɛ nka Shiaw ni tɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min na o ye après ala kira sallallahu alaihi wasallam histoire kan ka continuer olu de ko ni Shiaw y'o lakɛlɛ k'u ye sahabaw neni sisan an ye Abubakar bonya fɔ mais n'i y'i da waga k'a fɔ Abubakar bɛ fatu waati min a ko a nimisara fɛn saba la o bɛ tariku kitabu bɛɛ la o fɛn saba dɔ ye jumɛn ye a ko ale nimisara fɛn min na ko a dɔ ye ale kun kana mɔgɔw bila ka taa Fatima ka du fiyɛ o tuma na du fiyɛli a man ɲɛ o fɔcogo la bon an bɛ dan in dɔrɔn ni maa min fana ye dan sago o tuma na o ye o de kungo ye n'o tɛ Shiaw an tɛ nɛnini kɛ et puis Shiaw ka ɲɛmɔgɔbaw i n'a fɔ Iran a kayiduba u ye fatuwa di ka a haramuya ka mɔgɔw bɛ bala la nka ni jiri kɔni n'a falenna a bɛna bolo bɔ fɛn caman ye bɛ y'a la mɔgɔ dɔw bɛ Shiya kɔnɔ minnu bɛ nɛniniw kɛ mais a kana Shiya bɛɛ minɛ ni nɛninikɛlaw ye n'o tɛ silamɛ bɛɛ tɛ intégrité dɛ est ce que ni chrétien ko silamɛya man ɲi ka a turu da tiɲɛnikɛla ninnu kan est ce que o kɛra laadiri wa o ma kɛ laadiri ye o tuma na laadiri ye min ye k'a fɔ nɛninikɛla minnu bɛ nɛnini kɛ Shiyaw la olu man ɲi anw yɛrɛ faralen d'u kan o kɛlɛli la mais minnu tɛ nɛnini kɛ a y'o bɔ jama la o de ye ko la ɲuman ye ala k'an bɛn sawaba ma amin an ye sahabaw ka yɔrɔ faamu kira sotigi muso n'o ye muminiw baw ye ummahatul mu'minin n'o ye kira sotigi muso ye Shiyaw ka faamu ye jumɛn alhamdulillah n ye min f'i ye an tɛ se ka tɛmɛ an ka imamuw kan tuma min na ni kɛlɛ tɛmɛna yɔrɔ dɔw fana b'a fɔ ko foyi ma kɛ an kɔni b'a dɔn kɛlɛ kɔni kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya de don ala kɛra fatulen sahabaw yɛrɛ dama kɛlɛla haribu jamali la sifɛyini na yɔrɔ wɛrɛw la an ba Aisha ani Ali ka kɛlɛ kɔfɛ Ali ibn Abi Talib a ye Aisha protéger sabula dɔw tun bɛ Ali ka jama la khawariju olu ko maa minnu fagara sisan k'u kan ka jate i n'a fɔ kafiru Ali ko ayi ninnu su ani minnu ma deli ka seli ala ye olu su tɛ kelen ye olu ko de ko fo ka ganimaw tila Ali ko ayi Ali ko n'aw ko ka kɛlɛ ganima tila o tuma na an ba Aisha n'o ye kira muso ye jɔn b'o ta u y'a faamu o la k'a fɔ nin kɛlɛ ni kɛlɛ tɔw tɛ kelen Seydina Ali sɔrɔla ka mun kɛ a ye Aisha yɛrɛ balimakɛ Muhammad bin Abi Bakr komi o tun bɛ Ali ka kan na ko o de fara an ba Aisha kan ka bɔ fo Irak ka kɛlɛcɛw fara kan k'a protéger ka na bila Madina a ko
hurma min kun b'i kan ala kira bangene wa ni kɛlɛ ma fɛn bɔ a la anw bɛ nin de dɔn a la ne yɛrɛ ka kitabu la n y'o de fɔ hiya tayyibatun linnabiyi tayyib an ba Aisha ye muso ɲuman ye ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka ye fana ye maa ɲuman de min ni ala subhanahu wa ta'ala y'o kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye mais o t'a bali k'a fɔ suratu tahrimu na ko ala subhanahu wa ta'ala a ye kangari daw ye ani an ba Hafsa o cogoya fana la ala subhanahu wa ta'ala suratul ahzab la a ye kangari d'u ye k'a fɔ kira musoya o kana to ko maa ka ala kota hali ala kira yɛrɛ ala ye kangari da ye ne ni tɛ jan kotali kan donc kira musoya t'o la sahabaya t'o la yani bɛɛ ka kan ala subhanahu wa ta'ala ka ladiriya ɲɛkɔrɔ an da sera sahabaw ka riwaya minnu hadisa minnu bɛ Shia kitabu la an da ser'olu ma sisan dakunya teliyara waati kama Shia yɛrɛ Shia ko alimamiw n'o ye a b'a fɔ o ma ko al-a'immah al-ithna ashara olu yɛrɛ mun de fɔ Shia kan alhamdulillah Aba Zahra waati ba de tɛ yen n'o tɛ Shia fɛn ɲumanba de don Allahu akbar sabula e de ye a'imma ninnu dɔ ye hum bawwaba ila al-a'imma a'imma ninnu u ka kuma bɛ dɔn ni jɔn ye ni Shia o tɛ jɔn de bɛ aw tun bɛ Jaafar Sadiq ka kuma lamɛn yan Baqir ninnu i b'a sɔrɔ a bɛ kitabu lamɛn mɔgɔw t'a dɔn k'a fɔ dɔnnibagaw don donc i n'a fɔ mɔgɔw basa jalen don cogoya min na k'a fɔ sahabaw de ye ala kira ka hadisaw lakaleba ye ka s'a ma sahabaw dɔrɔn tɛ est ce que e y'a minɛ Abu Hurairata ta la direct de karamɔgɔ bɛ e la bi tile na o fana karamɔgɔ donc nakalatu ka ca mais a bɛɛ bɛ sɛnsɛn de a bɛɛ kan ka tɛntɛn de o tuma na Shiaw fana olu de fana ye a'immaw fana ka hadisaw lakaleba ye ni olu lagosi a bɛ komi i t'a fɛ ka ahlul beitu kuma de fana mɛn ni ahlul beitu kuma fɔra dɔrɔn e bɛ jeni i bɛ nin bɛ tɔɔrɔ la a to i ka ahlul beitu fana ka hadisaw lamɛn u ye min mɛn ala kira la sallallahu alaihi wa alihi wasallam comme Jaafar Sadiq b'a fɔ cogo min ko hadithu abi wa hadithu abi hadisi jaddi rasulullah a ko ne Jaafar ko ngo n y'a mɛn n fa de la o fana y'a mɛn a fa la o fana y'a mɛn an mɔkɛ la ala kira sallallahu alaihi wasallam o kuma na maa minnu bɛ hadisa minɛ kira la kira min ni Jibril jiginn'o kan maa kan ka baara kɛ n'olu ta ye wa walima maa man ka baara kɛ n'olu ta ye kuma ye o dɔrɔn de ala k'an bɛɛ sababu ma o kuma na Shiaw yɛrɛ a'immaw y'a jira k'a fɔ Shiaya kɔrɔ kan ka kɛ min ye o de ye jogoɲumanya dafalen n'ala sɔnna an ka sigi nataw la Shiaya kan ka kɛ jogo minnu ye an b'o fɔ ka sɔrɔ ka don ni shirifuw ka hadisaw ye mais an bɛ min fɔ an balima Shia ninnu ye minnu n'ala ye u lajarabi ni nenni ye u k'a dɔn k'a fɔ bɛ a'immaw sɔsɔ ka d'a kan a'immaw ko de a ko hadithu nasa bi mahasini kalamina a ye a'immaw ka kumaw fɔ munawara min tɛmɛna Jaafar Sadiq ni Abu Hanifa ta cɛ ani mɔgɔ wɛrɛw cɛ a y'o lakale ban ni maaw ye imamuw ka dɔnni ye u b'a dɔn k'a fɔ olu de ka kan ni ala kɛra jɔyɔrɔ ye ala k'an bɛɛ sababu an bɛ dugawu kɛ sanko Seyid Sheikh Usman Madani Haidara y'a mɛn k'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a ye mɔgɔw bɛ ka ahlul beitu ka kumaw mɛn ale sababu de don donc ale ka sadaka kɔni yani ale niyɔrɔ ka ca ni baraji in na kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ n'a ka denbaya ye ka dugawu kɛ ansar jama bɛɛ ka dugawu kɛ groupement maa bɛɛ ye ka dugawu kɛ silamɛw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka sitanɛ yɔrɔ ma jɛya ka b'u la ala ko ɲɔgɔn kanu k'o sabati ɲɔgɔn faamu k'o sabati ni dɔ ye min mɛn dɔ la i b'a yɛrɛ wele an kana ɲɔgɔn minɛ walikanw ma an ka ɲɔgɔn sigi ka ɲɔgɔn kuma yani ni fini bɛ ka ko sɔnnikɔrɔla bɛ jɛ ala k'an bɛɛ sababu Sherifila duba duman ye kalanbulon min ni a bɛ kuma kira somɔgɔw ka dɔnniyaw u ka samantiyaw u ka danŋɛnɛyaw ani u ka dɔfɔ kan n'o ye u ka tariku ye ani an karamɔgɔ Abu Jafar Muhamad Jabati tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ni tako in na n'o ye tako sabanan ye an bɛ Alahu Taala deli faamu minnu dira masa Ala ka faamu cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka sigida nataw fana yira an na Ala k'an bɛn sigida naaninan ma ni Alahu Taala sɔnna ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu
كأنهم هربا أبدال أبراهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتحم مولاي صل وسلم دائما